Rajim Bismillah Rahman Rahim Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad aman la jaba fu mali kono mali ko kan mi fen fen nyabana fayda kan kan bi ani kabako murika be nyon fe mi yere sefu la ka murika kele ne shogo Amadou Sidibé banigo Amadou bi ami kungo kono ani shogo Amadou amna boro fen chamaka yana nga du kuma kono kada shogo Amadou ga foli bla bela jele la na sigoro ko fo bela jele shogo Amadou salam alaykum wa alaykum assalam. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله أمي ألفوكا بركة أبدينغ أنا سنجي أناكا كرامو كنو يشيكو أحمد سيدبي نو بافو بانغو أمادو ماليلا بماكو مندوغلا فردا kerefe mundugula do katite tugude ni sefla anye nyon zoro bi doni buna kono monya kono bi doni bilibili ba bi na boli femi nga odiye farakulu ka yiru ani jikono yiru ani kokono yiri ani yiri mu me dige kono ani mi me geleka ani yiri mu sa bina ka kla ka nyana mayake amina kuma oluka me yananga kuma oka ame yiri do kerefe sefla nindi ye manani chema o ba fo mo ko kungo manageleni ninde manageleni ya fo ye ngo yiri ni bi yiri karibi salamu de bi ni bi pma fe ba fo assalamu alaikum eli ma karikame ninde manageleni bi fo ne ma ko kungo manani chema sefla debeni jugu ma gele ya chuku adama dema dabali kele o de bi furakeni bi ma do be bi bana ka da fura yɛrɛ ti sɔrɔ bana in na bi dɔgɔtɔrɔso kɛ ka fɛn mɛ kɛ n'u ye arajo ti bana in u b'a fɔ cogo t'a la mais a bi furakɛ jiri min yɛrɛ la nin de don kungo bana gɛlɛnnin bon muso tere mana jɔ bana cogo o cogo tere be muso la tere be o ka jugu o jugumanba o bi daminɛ muso bonjimaw tile bato muso ani awa muso sijɛtigiw ani geneba ani muso fɛlɛkɛtigi i y'a faamu ani kurugɛsi ani muso awa sudatugu kongolo kɛrɛda fila bɛ kɛ mun na ani fiɲɛgɛsi ani kurubɛ olu dugudatugu o bɛɛ lajɛlen bɛ yen fɛn min bɛ kɛ k'a kunbɛn nin don wa so datigɛlen k'a bila tile n'o ye du donna ye yiri min fana bɛ baara k'a tigi ko wali k'a daga don a ka so nin de don maa dɔ bɛ yen ni butiki b'a fɛ wali nafolotigi ba a bɛ furu dɔ kɛ dɔrɔn a ka nafolo bi ban fɛn min bɛ a to a bɛ segin a minɛ kɔnɔ o baara bɛ kɛ nin yiri in na est-ce que i y'a faamu wala o baara bɛ kɛ nin yiri in de la est-ce que i ye ko in faamu wala a bɛ fɔ ne ma ko kungo managɛlɛnin wala an k'o bila dɔnni ma ban a bɛ fɔ ne ma ko kɔtɔrɔ n y'a fɔ aw ye dɔw b'a fɔ cangarajɛ nka ale bulu de bɛ kari de kaw o kuma nin de ye o ye y'o de fa ye fɛn min dako yiri dɔ bɛ yen maa mun darɔ ka di n'u bɛ to yɛlɛ kulusi t'o la ni gɛsɛ nɔrɔ la k'a ɲimi dɔrɔn mais seko nin yiri an tɛ bɔ a kɔnɔ est-ce que a bɛ se ka koba wɛrɛ kɛ bon a bɛ koba wɛrɛ kɛ min ka bon n'o ye nin jiri in ye fɛn ye maa minnu ka den kolo ka maga ni tora ka den koni ye a bɛ kolo gɛlɛya a bɛ fɔ o de ma ko kɔtɔrɔ an k'a to gundo la nka yan kojugu dama de miiri ale dalen bi kojugu de miiri ten a tɛ ɲuman miiri quoi o kuma ale b'o miiri mun kɛ dɛ o de bɛ kɛ fɛn ye k'ale yɛrɛ la nɔgɔ gɛrɛsɛgɛ bɛ siri ale yɛrɛ tɛ kɛ foyi ye fɛn b'a sɛgɛn a minɛ kɔnɔ nin de don awɔ hakili wasu bi to a tigi la nin de b'a sɛgɛn a minɛ kɔnɔ a bɛ fɔ ne ma ko n dɔnkɛ sefla baara bɛ na ni n'o daga don n'i ye ayi i ni hakili wasi tɛ ɲɔgɔn ye bilen nka kosɛbɛ nka fɛnba dɔ bɛ yen an bɛna tɛmɛ o kan an kana tɛmɛ sɛki yan fɛ sefla u b'a fɔ ne ma ɲɛ bɛ na nin ye bin falelen de farakolo sanfɛ nin de ye bin falelen farakolo sanfɛ fɛn dɔ ɲa quoi kosɛbɛ nin ye fɛnba de ye nin de ye farakolo jala de filɛ tan mais bin falelen filɛ a sanfɛ maa min ni juguw y'a ɲini k'e yɛrɛ ti kɛ fɛn ye fiyewu ka dabali jugu bɛɛ k'i la i ti kɛ fɛn ye i mana i bolo don ko kɔrɔ a ti ɲa juguw b'i nagasi i mana taa c'est à dire que bitiki filɛ i b'a sɔrɔ dɔw b'a fɛ k'e yɛrɛ de ta ban o tuma na sa baara nin daga de bi don ni farakolo ka bin n'i ko n'a ye ayi u bi to yen mais
kuma bɛɛ olu b'a fɛ e ka dɛsɛ o b'a sɔrɔ e tɛmɛn'u bɛɛ la mais so ni ba daga bɛ don dɔw bɛna karu yɛrɛ ka taa ayi non n'i y'a kari k'a don a ti ɲa dɛ ne b'a don de n ko daliju b'a la de daliju de b'a la wala a ti ɲa tu kɔ o tu in filɛ nin ye an k'o to gundo la o bɛ Seku Amadu kɔnɔ n'a ye dɔnni bonya a bɛ dɔnni sɔrɔ ye tiɲɛ o tuma na ni ne ye n daba kuma ye n y'a fɔ aw ɲɛna min ladɔn ti yira maa la n y'o de fɔ aw ye darokɔrɔti bɛ dilan ni min bere ye nin don nin bere i b'a bere tigɛ i y'a faamu n bɛ dɔ fɔ k'a tɔ to dɛbɛlijugu don n'i y'a fɔ u bɛ jamana ci n'a ye nin tɛ fɛn ɲuman ye dɛ nin de ye n daba kuma bere de ye tan a baaralen dama hala ti kɛ maa gosi n'i y'a k'a tigi ci o y'a si bannen ye a bɛ sa fura foyi t'a la n'i ye nin bere tigɛ n'a kulusi ye i bɛ t'i jɔ jalasun la jalasun min bɛ jɔ a kelen na pewu tile ti awa yiri wɛrɛ ja ti da jala min kan o jalasun bɛ yen o tile bɛ taa bin yiri wɛrɛ ja ti da kan i b'i ɲɛ datugu i b'a bere fili ka don jalatu in na n'a ye buluw bɔ bulu dɔw de bɛ dabiri o y'a fura yɛrɛ ye minnu da yɛlɛla o de y'a lakari ye donc a lakari a n'a fura yɛrɛ hali u ti mara bon kelen kɔnɔ i bɛ lakari in cɛ k'o kɛ mana wɛrɛ kɔnɔ ka dabirilen ninnu kɛ minɛ wɛrɛ kɔnɔ i bɛ taa u bɛɛ foronkiw da ma kolon nɔ n'u fila foronki kolon kelen na o kolon bɛ pɛrɛ k'a ci k'a ban wa a ti ɲɛ bilen o fila ti bila bon kelen kɔnɔ o tuma na sisan mun dabirilen kun don i b'o furamugu k'i da hali ni telefɔni don i b'i jɔ k'a maa wele ni maa ye kundanya k'i la i b'a ka nimoro ta i b'a wele i b'a fɔ karisa alo n'a ko alo dɔrɔn i b'a fɔ karisa naamu o tuma ɲɛmolo su i ɲɛ la i y'a faamu ɲɛmolo su i ɲɛ la walima ɲɛ sufugula don i kunna a ɲɛ numan b'i fiyɛ ten se fila u bɛ maaw mako sa ni nin de ye i y'a faamu bɔn minnu da yɛlɛlen don n'a tigi seri i ma dɔrɔn i b'o furamugu kɛ ji rɔ a k'a ɲɛ kunna e m'a ye maa dɔw bɛ yen u ɲɛden ɲuman dɔ mɛ u ti yeli kɛ a fura bɛ bɔ nin de la a ma ban na yan fɛ se fila i bɛ nin dɔn suguma sɔrɔ man dɔn u b'a fɔ nin ma ko farakolo ka ci maa min ni kɔnɔbana ti ba i la e ka nin wuli k'a min dɛ kana kulusi t'o la i kɛnɛyalen ye fana o ye karo ye quoi n y'o di maaw ma ala kama se fila an bɛ ji dafɛ bi o ye tiɲɛ nin de an bɛ kungo min kɔnɔ bi kungoba don n'o ye bamakɔ kɔfɛ mundugula kungo an b'o de kɔnɔ bi se fila mundugula farada a yɛrɛw ɲɛ bɛ fara la saw ma ji ye ka woyo fan bɛɛ o ye tiɲɛ o tuma nin i bɛ nin dɔn ma sɔrɔ ka nin dɔn nin jiri in de ye jiri hijabuma a bɛ fɔ jiri ma ko kɛrɛkɛtɛ nin de don kɛrɛkɛtɛ ivoiriyɛnw b'a fɔ kɛrɛkɛtɛ maliyɛnw b'a fɔ ko ngalama e t'a mɛn k'a fɔ ni maa min ka ko tiɲɛna u b'a fɔ karisa wa k'a ko donna ngalama la koyi ngalama de filɛ ne bolo n'u b'a fɛ k'i ka ko ban pewu furakuru 3 min n'a bɛ cɛ ka ko ban furakuru 4 bɛ muso ka ko ban a baara bɛ kɛ nin de la o tuma na sisan n'u y'o baara kɛ o la a baara taamasiyɛnw ye jumɛn ye maa dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ farikolo yɔrɔ bɛɛ de b'a dimi su mana ko ban i b'a fɔ a bɛ tasuma rɔ a bɛ chauffer ten a bɛ kɛ bana dɔ ta ten donc sisan nin daga a bɛ baara nin de ye n'i y'a daga don k'a d'a tigi ma o y'o bana bannen ye o dɛbɛli de bɛ kɛ nin na wa nin kelen de fana b'a lakari donc a dɛbɛli yɛrɛ an ti n'o fɔ n'o tɛ juguw b'o k'u ka kɛla ye o tuma na se fila i bɛ nin dɔn suguma sɔrɔ ka nin dɔn nin de ye gɔ ye u b'a fɔ ma ko bɔbulu nin de ye bɔbulu ye n'a tɔgɔ min se fila muso o muso cinkɛ musow tulo bɛ na minnu ye denwolomusow ye n'olu bangera e t'a ye dɔrɔn u bɛ taa bɔbulu san k'a wuli ka min o ye tiɲɛ kɔrɔba la muso dɔw bɛ yen dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ ko dengula farada kungo kɔnɔ bi o tuma na i ɲɛ bɛ nin na n ye sunsunfin min yɛrɛ i la o tuma na façon dɔ de ye nin ye u b'a fɔ nin ma ko golokɔrɔda don mais nin ye jikɔrɔ sunsun de ye ale ni golokɔrɔda tɛ kelen ye bɔcogo o bulu ka kuma ni nin ta ye ɲɛ bɛ nin na nin jiri ladɔ tɛ dɛ maaw bɛ bonya yiri de bɛ bɔ in na ani dawula o de bɛ bɔ in na mun mago bɛ bonya ni dawula la Seku Amadu y'a f'u ye sa u b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔn na yan fɛ nin ye kabako de ye nin yɔrɔ in de ye kabako ye n bɛna yɛlɛ ka jɔ a kan n filɛ a kan a bɛ fɔ ɲamakalaw b'a fɔ ko bacɛmɔ nɛrɛni ko a nɛrɛ kariko tɛ fa dalajɛ ko n'i y'a kari k'a bɔ baji rɔ e bɛna dalajɛ cogo min na i yɛrɛ b'o dɔn saw ni bamaw m'i dun jɛgɛkɔrɔw b'i dun a bɛ fɔ o de ma ko bacɛmɔ nɛrɛni k'a nɛrɛ kariko man gɛlɛn
fa dalajɛ ko bon ɲɛ bɛ na sisan ni bin min filɛ ɲɛ bɛ nin jiri in na nin de b'a ka ɲɛnamaya kɛ ji cɛmɔ nin cogo in na bon ji cɛmɔ bin o de ye maa dɔw bɛ yen ni nafolo nana o ma o ja bɛ siran k'a sɔrɔ miliyɔn b'a kun mɛ a ja tɛ sigi ale yɛrɛ ja de bɛ tigɛ ten fo wari in ka ban ni wari in banna tugun a bɛ bila kɔnɔgan wɛrɛ kɔrɔ ani waritigiya kɔnɔgan tɛ kelen ye donc o baara de daga de bɛ don nin de la a tigi bɛ kun n'a ye ala de ye nin daliju di i y'a faamu nin de y'a jiri ye tan ji de bɛ woyo ka nin jiri k'a lamini ji b'a tunu ka waati janw kɛ semaine 3 semaine 4 a tununen don ji bɛ taa a bɛ wuli k'i jɔ i nɔ la yen tuguni a bulu bɔlen don a tɛ sa a bɛ fɔ o de ma ko bacɛmɔ yiri o de ye n ye tan na yan fɛ dɛbɛli ma ban Seko Amadu Baniko Amadu wada yɛrɛ na tunu an n'a tigɛ k'a tugu sa se fila bɛ nin ɲɛ dɔn kosɛbɛ aw bɛ se yɛlɛ ne kɔ n yɛrɛ na kɛnɛya aw ye bi dɛ cogo di n yɛlɛla La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Aywa, chef là. Oui, chef. Ni ne bawolo. Bawolo. Oh. Bana dɔ bɛ kɛ maaw la u b'a fɔ ko kɔbɔ n'a tigi taara kabinɛ na a bɛ kɛ komi a kɔnɔfɛn bɛɛ ka bɔ ka to kabinɛ la yen se fila ne b'a daga don i la n'a tigi y'a ji min tile dama dama o y'a bana bannen ye an k'o to gundo la ka do caman di mɛn maaw ma nin ye hɛrɛ de ye k'a jira jiri nafa b'a la hɛrɛ min bɛ jiri la danbe min b'a la bonya min b'a la k'o karama jira maaw la ni k'o de kɛ n y'a fɔ aw ye n ko bɛnbɛn n ye ji ti ja an b'an balimakɛ fonina Espagne a ye mago ɲɛ u ye an balimakɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen a sigilen bɛ Itali jamana kan bɛnbɛn in ye mago ɲɛ a balimakɛ ye k'a ɲɛji kun ti ja fiyewu n ye baara in kɛ k'a ci a ma ko a ɲɛna o de ye nin ye bɛnbɛn de ye a tulo banna a bɛ na an ye ni ne ye bɛnbɛn ye nin baara in bɛ kɛ ne la ni n y'a daga don pewu ɲɛji bi jɔ n'o tɛ ɲɛ bi yele k'a ba de o ɲɛdimi in fɛ. Mais je bugu mana da maa min ɲɛna o bɛ a bɛ fɔ o de ma ko pɔpɔ minnu yira maaw la kataraki u b'a fɔ ten de a bana tɔgɔ de y'o ye bi kɔni an bɛ ala ka bonya kɔnɔ ala ka masaya kɔnɔ komi an b'a kɔnɔ ka kɔrɔ mais dɔ farala masaya bonya kan se fila ɲɛ bɛ na awɔ ɲɛ b'a la cogo se fila nin ne ye jala ye jala se fila nin ne ye jala ye n'i y'a ye buguridalaw b'a fɔ ko jala kunama ko bi kunama jala kunama ko bi kunama fɛn wɛrɛ tɛ dɛ jiriw fana sɔnlen bɛ jiri min ye kungo kɔnɔ k'ale ka kunna n'a bɛɛ o de filɛ n bolo nin ye jala kosɛbɛ ɲɛjugu dajugu ani maa ɲɛngow hasidiw e ka butikiba ɲalen wali nafolo b'i bolo wali faama jɔyɔrɔtigiba n'o bɛ k'i kɔnniye jɔyɔrɔ la daga kelen pewu nin jiri in fara la ni y'a don i b'i ko n'a ye se fila maa o maa m'i kɔnniya a bɛna fɔ o ye k'i ka secrétaire banalen don dɛ i t'a nɔgɔya da o ye so kɔnɔ na yan fɛ y'a fɔ aw ye hɛrɛ min kuranɛ kɔnɔ a y'o de fɔ k'a ye hɛrɛ min n'anw ɲɛ gele kan k'a y'a ɲɔgɔn d'an ɲɛ ji kɔnɔ an filɛ nin min na bi a bɛɛ bɛ ji kɔnɔ n tɛ bulɔnɔnɔ ye u b'a fɔ bulɔnɔgɔnɔ siritigɛ fura o de ye nin ye se fila siri bɛ maa min na n bɛna n ladon o dɔɔnin yan ni siri b'i la nin ladɔn k'a o kari k'i kun na ye n y'o d'i ma kado misi t'o la o ladɔn kari k'i kun na ye o kɔfɛ ni siri bɛ maa min na k'a y'i sɛgɛ taa sɛfan yɔrɔ la sɛ sonsɔnni faraw
sɛ dabɔlɔ ani sɛ jɔgu foroko i bi t'olu de fara ɲɔgɔn kan wa ni maa min yɛrɛ k'e dalen dɔ la k'u tun b'a fɛ ka n da kɛ i bi t'o fara ɲɔgɔn kan i ka nin ladon ɲini k'o mugu karo i k'a tobi i k'a mɔ i k'i ko n'a ye sefu la o mana kɛ siri o siri ye o y'o baden ye n y'o di bɔ ala kama ni maa min ye a kɛ i ka dugawu kɛ Seku Amadu ye a y'a jan don a ka balani kɔnɔ Sefula yan filɛ nin de ye si dugumɔjɔ ye maa ti diɲɛ jabɔ ni si t'i la maa si da ka ko man di si bɛ maa min na kɔrɔ b'o la si bɛ maa min na kɔ b'i la si bɛ maa min na lakali b'i ye nin de ye si dugumɔjɔ ye Sefula maa dɔw bɛ yen i b'a dɔn maaw si ma ɲɔgɔn bɔ ka taa donsaba bɛ don na donsaba bɛ don na a ye nin lamɛn dɛ nin ka gɛlɛ a bɛɛ ye don saba bɛ dɔ kun ye tile 7 ye ala ye do tila 7 no mɛ a tilara k'a kɛ awa kini ni ɲuman dɔ ye 3 ye dɔ ye 4 ye 3 in ye jumɛn ye o bɛ daminɛ alamisa ka n'o bila samedi o de ye alamisa ni juma ni samedi o ye 3 ye o tuma na sisan jumasi n'o ye kɛri ye ani ntɛnɛn ni tarata ni araba o de ye 4 ye o tuma na 4 in sa o ye muso bolo ye 3 in o de ye cɛ bolo ye o tuma o bolo 2 in na ni maa min kɛra don saba min fɔra k'a daminɛ alamisa ka na bila samedi la n'i kɛra o ye n'i kɛra o ye o tuma na sisan mandow na alakira mandow na ale bɛ don min na o ye ntɛnɛn ye o bɛ awa kinnanfa maaw ta la mɛ ɲumananfa maaw ta kalojɛ bi taa maa caman si de kan n'o den b'i bolo sifilɛ yiri i bi o de lajɛ a ye ni si daga n'i b'a fɛ a ka kɔrɔ n'o tɛ a dɔw bɛ yen a bɛ dalaja sɔrɔ alamisaden ni jumaden ni samedi a kɛlen ka hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ dɛ saya bɛ sin cɔn ka ten kolonkisɛ 100 o de bɛ k'a daga ju la ka tila ka nin yiri in don ni kulusi in ye a n'a haya ye n'i y'a ko a ye si dafara ka ban o de bɛ kɛ nin la i na dɔw k'a mɛn ko maa bɛ se si di maa ma k'o di i mɔ kɛ ni maa tɛ si di maa ma ni bana dɔ y'i minɛ i fa ni ba ma taa n'i ye dɔgɔtɔrɔso la i bɛ sa o nka n'u taara n'i ye o ma si di i ma a ma di médecin bɛ si di maa ma maa min y'i kɔnɔ fara ka bɛlɛkisɛw cɛ gu i kɔnɔ o ma si di i ma i se kun bɛna tigɛ wala a bɛna toli dɔgɔtɔrɔ min y'a tigɛ a ma si di i ma i bɛna taa dugu dɔ la i b'i sen na bolifɛntigi min kuri i la a y'i ta k'i bila sani suntigɛ kuma cɛ a m'i teliya wa malimaw ala banden ko a ka dali la fɛn o fɛn ni ala y'a dan ye ala y'a di jɔ nɔ ma o bɛ se ka dɔ karo ka bɔ yan ka taa Maka kilo 7,000 mɛ n'aw bɔra yan 22 heures aw bi don ye fayiri fɛn dɔ ma taa ni ye i ma teliya o tuma nanzara sera k'o kɛ nin jiri in de o ye a daga bi don Sefula ni maa min mako kɛra nin daga la n'o tɛ a don saba min fɔlen filɛ kalojɛ bɛ taa caman si de kan a sitigiba bɛ sin kɛ ten a kɛlen siba sɔrɔ san 70 i bɛ yiri in de ko fɔlɔ cɛkɔrɔbaw de tun b'u maaw ko nin de o de la a tun bɛ fɔ ko k'a si falen yiri la i y'a mɛn anw tɛ bana bɔ maa la k'a don yiri la mɛ si bɛ falen si bɛ falen cogo di ka fɛn kɛ fɛn damadɔ bɛ si tɛ maa ma jogo dɔw bɛ yen n'i y'o dabila i bɛ si sɔrɔ jogo dɔw bɛ yen n'i bɛ to k'o kɛ i tɛ si sɔrɔ maaba dɔgɔya b'o la ani ka bila maabaw furumusow la ka maaw ka hɛrɛw ɲɛngoya ka kojugu bisigi ani maaw ye o ye maaw maa ka baara ye e tɛ si sɔrɔ o cɛkɔrɔba si jɛlen t'i ye dɛ a y'a jan don o kuma la a bɛ faamu donc nin yiri in de ye sifilɛ yiri nin baara in bɛ kɛ nin de la kolonkisɛ 100 a baara bi kɛ ka tila ka haya sɛbɛ k'a k'a la haya min b'a la k'o to a la k'a daga don n'a tigi y'i ko n'a ye pewu jumaden ni alamisaden ni samediden n'o tɛ samedi den caman yɛrɛ hali n'a kɛra tile 1 ye fa bi don a dɔw la nka i bɛ tile 1 kɛ faro ka kɛnɛya samediden a y'a jan don kuma in na a ye denw ka kow ye sɔgɔ yann'an ka bɔ yiriko in na an lajɛli bɛ diɲɛ fan bɛɛ kosɛbɛ Espagne Italie sɛgo ye nin min fɔ sisan mɔgɔ caman mago bɛ nin na sɔrɔ cogo min b'a la sɔrɔ cogo min b'a la Seku Amadu filɛ Mundugula farada la yan
ibi ka mobili ta suguni ngura la dɔrɔn wali arayida la ka tile ko mundugula farada ni ma se dara plaki ba mɔ ani Sheikh Amadu yɛrɛ ka plaki mɔ kana jigi ni jigira sa dɔrɔn ibi nɔngɔngɛri kɛ dɔrɔn ɲumanbolo fɛ siraba bilenni fɛ fɔ n ka da la o kuma na an b'o de rɔ ya n sɔrɔ yɔrɔ o de ye kɔfɛ mɔgɔw mana kɛ i b'i ka maa de bila ka na tan di ne bolo ka taa ci e ma maa cɛyara o mɔ i yɛrɛ b'i ka maa de ci ni ne bɛnna la i bɛ sɔrɔ k'i ka maa ci n'o tɛ ka n'i ka maa ci ten dɛ i ne bana bɛn a la i b'i ka maa ci ni ne ma bɛn a la fana ayiwa i ka maa ci n'a sera yan e ne bɛ kuma ɔ nka min da ye hɛrɛ ala k'o siamɔ min da ye sɔgɔbɛ ye ala k'o kɛra a yɛrɛ da ye a ye na yan fɛ donc i bɛ mara dɔn u b'a fɔ bana dɔ ma ko mara maa dɔw bɛ u ɲɛda bɛɛ b'u ŋɛɲɛ ten kunsigi b'i ŋɛɲɛ tulo bɛ kɛ wuu a kunkolo yɛrɛ b'i chauffer ten a kun ti suma a bɛ fɔ o de ma ko mara bon n bɛ o daga de don ne la k'o d'o tigilamɔgɔw ma n'i y'o ko kaban i kɛnɛyara sen fila nin ye kunyɛni ye wala nin lajɛ dɛ ko muso lasiritɔw k'u janto in na ni nɔrɔla in na hali i tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la a cɛya ni m'a fɔ a ka dɔgɔtɔrɔso bila dɛ dɔgɔtɔrɔw ta ye wulibali fana ye ni i bɛ to ka nin wuli k'a ji min ayi n'o kɛra e tɛ bɔ ko in kalama bilen sen fila furu bɛ gɛlɛya cɛ minnu mɔ musow ko tɛ nka mu cɛw de mɔ i bɛ nin ye wa ɲɛ b'a la Eli salamu aleykum nin yiri u b'a fɔ ne ma ko cɛgana safinɛ ha nin bɛna taa n ka a yira maaw la bɛɛ ti nin dɔn Eli d'accord ɲɛ b'a la nin jiri in tɛ yan ale de bi kanga ale de bi kanga nin cogo in na donc furu ka gɛlɛ maa minnu ma i b'a fɛ k'i ɲɛnamuso ɲini e yɛrɛ de m'o sɔrɔ bon nin daga de bi don n'i ye nin don n'i y'i ko n'a ye wali k'i kunkolo yɛrɛ dama ko n'a ye i ka furu ala y'o nɔgɔya kaban n ko maaw bɛ ka tɛmɛ hɛrɛ ka di sen fila hɛrɛw bɛɛ maaw senkɔrɔ fa bɛɛ tɛ Ami bɔra kɛrɛmɛsa de kan a bɛ posi min na yan fɛ sen fila nin jiri a bɛ komi baga ɲɛ b'a la sen fila ɲɛ b'a la sugu wala bon fɔlɔ kana to a k'i sɔgɔ bonni de tun bɛ kɛ nin de ye kɔrɔ tɛ n'u y'i bonni ye a bɛ kɛ kɔrɔrɔbana de y'i la i y'a faamu bon o bana in lakari daga bi don in na maa dɔw bɛ yen n'a ye bolo ɲɛ kelen no dumuni la dɔrɔn a kɔnɔ bɛ funu ten ɲangan ye ni ye nin daga don ye i bɛ kɛnɛya n y'a fɔ aw ye n ko diɲɛ yiri fɔlɔ ni laban diɲɛ yiri fɔlɔ o de ye ngunjɛ ye a diɲɛ yiri laban ala y'o de jira dɔnni b'a ɲuman bɛɛ la a bɛ fɔ o de ma ko mɔninjɛ yiri o de dugumɔjɔ filɛ a sun dɔ filɛ buluba t'o la ni ne ye maaninjɛ yiri den dɔw bɛ yen alamisadenw nɔ o dɔw ka ko tɛ taa ɲɛ fiyewu f'i ka nin yiri daga de don k'i kun na ye daga tɛ kari ka to ten dɛ haya de b'a la n'o kɛra o bɛ sɛbɛn k'o kari i b'i kun na ye o tuma an bɛ nin kɛ maaw de ye n'an dilanna o bɛɛ la an bɛ jigin sa an bɛ an kun na yen nka yala a b'i fɔ malidenw ma ni malidenw kɛra ɲɔgɔn fɛ ala kama ala bɛ mali in diya i b'a bisi tulu bi bɔ kabi fɔlɔ n y'o de fɔ a ye nin de ye manani cɛman ye i m'a ye a jalen don i b'a fɔ ko bulu t'a la diɲɛ kɔnɔ samiyɛji yɛrɛ fɛ i ɲɛ b'ale la bon ale cogo de ye ɲɛ mais a kɛnɛ de ye ɲɛ tan nin de ye kungo manani ye n'i ka du dabɔlen don tilebi yolo la daga dɔ bɛ Sheikh Amadu fɛ a b'o de don k'a d'i ma n'o tɛ n'o ma kɛ i bɛ du in sopaseman kɛ mais n'i ma jange i tɛ se k'a laban tugun n'i y'a laban a bilili ye baara ye
n'i sera k'a bili a entretien labali ye baara ye a du kɔnɔ tile bi yɔlɔ bi don du min kɔnɔ ni dayiju ma kɛ k'o du arɔ saa yɛlɛma o yɛlɛma su dɔ bi bɔ a kɔnɔ wali banabaatɔ gɛlɛma ne bi baara in de kɛ in na k'a do tigilamɔgɔw ma ni min ma da la i ka ko b'i bolo la ilaha illallah e mo ni yiri in ka ɲi sa a yiri dɔ wɛrɛ filɛ nin ye sɛmɛɲɛ jiba in nɔ mɛ ɲɛ t'a la ten ale tɛ se ka bulu bɔ o tellement que dɛbɛli ale bi tile yolo sa si bulu bilenni ngɔlɔbɛ bilen bulu bilenni sana bulu bilenni sunsun bulu bilenni n'o bulu bilenninw farala ɲɔgɔn kan o daga dɔ bɛ don worojɛ 7 m'o bila daga ju la k'a daga don i ye n'a donni ye i tɛ siri maa la bilen nafolo ko sira kan a bannen ye nin ye voilà nafolo ɲininaw an balimaw an lajɛbaga mali kɔnɔ mali kɔ kan I b'a fɔ émission daminɛ la an kun y'a fɔ bi ani Seku Amadu Sidibe Baniko Amadu Sefula ka morikɛ kelen min ni Sefula kura ka nasi la diɲɛ bɛɛ m'o fɔ n tɛ malo tamaki a tɛ na o kɔfɛ morikɛ ne Baniko Amadu an donna fɛn kura kɔnɔ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen hakili sigilen do sisan bɛɛ lajɛlen bɛ ka Seku Amadu makɔnɔ Seku Amadu an donna san min kɔnɔ san bɛna kɛ cogo di Seku Amadu a ka di wa a man di wa ere b'a kɔnɔ wa ere t'a kɔnɔ wa ni bɔnɛ don kunbɛ cogo jumɛn b'a ni ere b'a kɔnɔ a yɛrɛ ko jumɛn kan ka kɛ n'a ere bɛ s'an ma Seku Amadu san kibaruya bɛ cogo di ayiwa san koɔrɔya tɛ dɔwɛrɛ ye Sefula k'a lamɛnbaaw fo k'u barikada an dun bɛ kungo fɛ ni ka maaw nisɔndiya ka kado d'u ma k'u ja gɛlɛya dɔnni la ka d'a la dɔnni Ala y'a kɛ fɛn ye o bɛ yen Ala ka sankolo dala dɔnni dugukolo dara dɔnni diɲɛ dara dɔnni wa diɲɛ bi ba dɔnni ɲinan san na ne ye dɔ fɔ maaw ye k'a sɔrɔ sanyɛlɛma asuran yɛrɛ ma se fɔlɔ n'o ye sanayɛlɛ ye an bɛ sanayɛlɛ kaloba min na Ala k'a nɛɛmɛ d'an ni silamɛw bɛɛ ma n ye kibaruya d'u ma n y'a f'u ye n ko jamana dama dama bɛ yen n bɛ segin min bolo kura kan bi n'u jamanadenw tulo bɛ n na u ka kuma in lamɛn u k'a su u ka masakɛw ma ba Maliba Côte d'Ivoire Burkina Laginɛ anw jamana 4 ɲina anw ka kɔlɔlɔ de ka bon jamana bɛɛ ye a kɔlɔlɔ adamaden ka futinɛ b'i yɛrɛ rɔ o b'a la futinɛ o b'a la sanji b'a la fiɲɛ b'a la nin bɛɛ lajɛlen b'a la sanji min bɛ na ka kɔrɔ ka tɛmɛ sow dafɛ o sanji bi tɔni dɔrɔn a bɛ sow bin n bɛ ka nin fɔ jamanadenw bi ban jamanatigiw ye a jamana 4 na a bɛ kɛ dɛ n y'a f'u ye a bi kalo joli bɔ bi kalo 6 kalo 7 a b'o bɔ yanni bana in ka na n y'o de f'u fana ye o tuma na n bɛna na saraka min di yiri b'a la malidenw Côte d'Ivoire ka denw Burkina denw Laginɛ ka denw a ye nin lamɛn dɛ maa kelen o kelen n'i se b'a i yɛrɛ la dugalen bulu kuru 3 nzɛrɛ nin ɲɛ bulu kuru 3 ngunɲɛ bulu kuru 3 i se ye wari min ye wari den 4 n'i ma wari bulu sɔrɔ a kɛ dɔrɔmɛ 10 da sigiyɔrɔma 4 o tɛ 40 ye Ala ka don jamana in ni cɛ jamana in Ala k'a suma jamana in Ala k'a suma maa o maa ye jamana in ta n'i tilelen don Ala k'a ɲɛ i bolo n'i tilelen don jamana kɔnɔ tiɲɛ kan Ala k'a ɲɛ i bolo maa o maa bi jamana in yanfa i bɛ bin a dingɛ kɔnɔ anw ka dugawu wa a bɛ jaabi an tɛ maa dɛmɛ i ka fanga la maa min ma s'an ma ni maa min sera an ma an b'i dɛmɛ parce que an faso ye Mali ye Burkina bɛɛ ten Côte d'Ivoire bɛɛ ten Laginɛ bɛɛ ten mais jamana ninnu na ne bɛ se saraka min d'u ma nin don wa san saraka fana don e min bɛ Faransi Itali i bɛ se ka saraka in bɔ nka kɛrɛnkɛrɛnlen yala ne yɛrɛ de b'a k'a daga de don dutigi min mana n'o daga nɔfɛ i ka t'o sigi i ka so san wɛrɛ an n'o baro bɔ ɲɔgɔn ɲɛna o ni forobata in tɛna kɛ kelen ye nka forobata in ni maa min ye nin kɛ baara ɲan'i bolo a bɛ fisaya i ma mais ne bɛ min n'o o tuma na a bɛ don i n'o cɛ mais kasara
ka nafolotigi boloba pewu ka sara fɛ an b'o sa de ka faama malo tɛ denmisɛnninw fɛ an b'o fanga rɔ ka sin k'i bɔ i danbe la an b'o fanga an b'o waati de donc bɛɛ k'i farati yiri minnu b'a la n filɛ k'olu fɔ maa dugulendaw ye minnu ye Seku Amadu bɛ k'o k'a yɛrɛ kɔrɔya ni maa min ye numéro sɔrɔ o tuma na i n'o ɲɛ sɔrɔ nka a tɛ f'i ye ten bonya bɛ kow ja Seku Amadu de filɛ nin ye a ka da la o tuma an bɛna don so kɔnɔ a diyara n ye k'an lajɛbaga fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi an ni Seku Amadu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a k'an bɛn diɲɛ wagati